Ko ayiwa, ni fatuli kɛra, tile 3 sarakati bɔ minnu bɛ kɛ, tile 7 sarakati bɔ minnu bɛ kɛ, tile 40 sarakati bɔ, san yɛlɛma sarakati bɔ, ni sarakati bɔ sugu minnu filɛ nin ye, ni fatuli kɛra, ninnu bɛɛ ye bidiya ye. So fatuli tile 3 sarakati bɔ, bidiya don. Tile 40 sarakati bɔ, bidiya don. An ka bila an yɛrɛ ka kalo kalo an ka sarakati bɔ an ka su ye, bidiya don. An ka bila an yɛrɛ ka san yɛlɛma, san yɛlɛma an ka sarakati bɔ an ka su ye, ninnu bɛɛ ye bidiya ye. A baraji tɛ se su ma. Aw minnu y'a kɛ, a tɛ baraji sɔrɔ, a bɛ jurumu de sɔrɔ a la. Ciden ko: man ahdasa fi amrina haja ma laysa minhu fa huwa raddu. Ciden ko nin diina min filɛ nin ye, ni mɔgɔ min ye ko kura don a la k'a sɔrɔ anw ka yamaruya t'a kan, i ka baara bɛ sagi ma Ala fɛ lahara, sara t'i ye. Na cogo dɔ la, ciden ko: man amila amala laysa alayhi amruna fa huwa raddu. Ciden ko ni mɔgɔ ye baara baara kɛ, ne ciden ka yamaru kan t'a kan, i ka baara bɛ sagi ma. Awa, ciden ka yamaru kan t'a kan, a ma deli ka sabati ciden bolo, a ma deli ka sabati sebaw bolo, a ma deli ka sabati tabinaw bolo ko fatuli tile 3 u ye sarakati bɔ. A ma deli ka sabati ko tile 40 sarakati u y'a bɔ. A ma deli ka sabati bolo k'u ye tile 40 sarakati bɔ kɛ. A ma deli ka sabati bolo k'u ye kalo kalo sarakati bɔ kɛ u ka su ye. A ma deli ka sabati bolo k'u ye san yɛlɛma sarakati bɔ. Ninnu ye bidiya ye, lesiri t'u la diinɛ kɔnɔ. Mais sarakati lesiri dagara. N ka su banna, n ka sarakati bɔ a ye, i ma dɔn kɛrɛkɛrɛya, don tile 3 ma kɛrɛkɛrɛya, tile 7 ma kɛrɛkɛrɛya, tile 40 ma kɛrɛkɛrɛya, san yɛlɛma kɛrɛkɛrɛya. N yɛrɛ ka sarakati dɔ kɛ, n ka dumuni dɔ tobi, ou bien n ka sogo dɔ faga, ka ayiwa bagan dɔ faga ka sogo tila fantan ni ɲɔgɔn cɛ, n ka ŋaniya kɔnɔ Ala ka ayiwa a baraji lase n ka so ma, baasi tɛ nin na. N'i ma kɛrɛkɛrɛ ni dɔn ye, a ma kɛrɛkɛrɛ ni kalo, a ma kɛrɛkɛrɛ ni san yɛlɛma ye. N yɛrɛ ka dumuni dɔ tobi dɔrɔn, n yɛrɛ ni Ala cɛ, n ka fantanw wele u k'a dun, a baraji ka se n ka so ma, wagati ma kɛrɛkɛrɛ a la. Ou bien n yɛrɛ ka bagan dɔ kantigɛ ka sogo tila fantanw ni ɲɔgɔn cɛ, n ka ŋaniya kɔnɔ Ala ka baraji se n ka so ma, baasi t'o la. Mais dɔnnikɛbaaw n'a ta bɛɛ yɛrɛ, n'i bɛ sarakati bɔ i ka ɛwa su ye dɛ, i k'a kɛ wari ye, o de ni dusukalaki ka sɔrɔ, o de ye ko dogolen ye e yɛrɛ ni Ala cɛ. Fantan dɔ bɛ yen, ka wari hakɛ dɔ ta k'a d'a ma, ka ŋaniya n b'a su a baraji ka se a ma, n fa su a baraji ka se a ma, hali o fana ka fisa dumuni ye, parce que dusukalasi b'o la, o dogolen don ka tɛmɛ dumuni ko kan. Ayiwa, mun ka ɲi ka tɛmɛ nin fana bɛɛ kan? Duwawu. Min ka ɲi ka tɛmɛ nin fana bɛɛ kan, hali sarakati bɔ sugu min dagara i ka su ye, min ka ɲi ka tɛmɛ a kan, duwawu de don. Parce que an ka ciden sallallahu alaihi wasallam tuma ma fo a ko: ija mata ibnu adam inqata amalu illa min salas, illa min sadaqatin jariya aw ilmu yuntafa'u bihi aw waladu salihu yad'u lahu. Jɔn bɛ su ka hɛrɛ dɔn ka tɛmɛ an bɛɛ kan? Jɔn ye dɔnnikɛbaa ye ka tɛmɛ an bɛɛ kan? Ala ka ciden. Jɔn bɛ su ka nafa dɔn ka tɛmɛ an bɛɛ kan? Ala ka ciden. Jɔn bɛ e yɛrɛ ka nafa dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan? Ala ka ciden. Ayiwa, ciden ko ni hadamaden sara, i ka baara bɛɛ tigɛra diɲɛ kɔnɔ, fo e yɛrɛ ye sarakati minnu kɛ, baara ɲuman minnu kɛ, n'o baaraw baraji bɛ marasi kɔfɛ, o baraji bɛ si ma lahara. U bɛ dɔnni nafama, i ye mɔgɔw lakala, ka kitabu dila, i ka kasɛtiw bɛ diɲɛ kɔnɔ, u b'a kɛ ka mɔgɔw nafa, a nafa bɛ, o baraji bɛ se su ma lahara. U bɛ n'i ye den ɲuman to n'a bɛ duwawu k'i ye. Ciden tɛ sarakati dɔn wa? A tɛ kuranɛkalan dɔn wa? Ciden m'a fɔ u bɛ n'i ye den ɲuman to n'a bɛ sarakati bɔ ye? A m'a fɔ u bɛ ye den ɲuman to n'a bɛ kuranɛ kalan ye? A ko aw waladu salihu yad'u la. Wala min bɛ su nafa lahara ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan, o ye duwawu de ye fɔlɔ. I bangebaga kana ɲina. N'i y'i ka nafila saliw kɛ, i ye ka faridaw kɛ, i ye duwawu k'i yɛrɛ ye yɔrɔ min, i duwawu k'i ka su ye o cogo la, o de bɛ fɛn bɛɛ ɲɛ. Mais tile 3 sarakati bɔ, tile 40 sarakati bɔ, tile 7 sarakati bɔ, san yɛlɛma sarakati bɔ, ninnu ye bidiya ye, lesiriw t'a la, o baraji tɛ se su ma. E ka nafolo tiɲɛna, e bɛ junubu de sɔrɔ, i ye bidiya kɛ. Ko wagati de ma se. An kana mɔgɔ ka an bon dɔnnikɛbaaw hali kɔnɔ ye bahasu kɛ nin kan, ni sarakati sugu minnu filɛ nin ye, parce que an y'a fɔ cogo min, an t'a fɛ ka mɔgɔw fana tɔɔrɔ. Ni wagati sera n'an bɛ wagati latɛmɛ. Ni sarakati sugu n'a a nana d'i ma, sarakati sarakati dumuni dumuni n'a dilala bidiya dɔ de kama, dɔnnikɛbaaw ko dumuni kana dun. Wala taawanu alal ismi wal udwan, parce que ne ye dumuni minɛ i y'a dun, i y'u tigi dɛmɛ, u bɛ junubu ni bidiya ni ala sɔsɔ, i y'u dɛmɛ a la. Donc i man ka dumuni minɛ k'a dun, i kan ka sagi a tigi ma. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.